Vraiment basigibaliya kɔni warankata mɛn anw ka bako bolo in fɛ bi surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saloba commune kɔnɔna na n'i y'o ta k'o lajɛ bi k'i daminɛ alamisa fo ka n'a bila an filɛ nin min na nin ye basigibaliya a fanga bonyalen don alamisa tɛmɛnen n'o bɛna mɛn kalo tile 30 yɛrɛ ma u nana kungojan ka na baganw cɛ juma n'o bɛna mɛn kalo tile 31 ma u nana wana mama ka na marifa ci kɛ ka mɔgɔ kelen bɔnɛ a nin na ka kelen bana sibiri n'o bɛna juin kalo tile fɔlɔ ma u nana Bertabugu ka na marifa ci kɛ ka baganw cɛ o sibiri kelen na u labanna ka don ɲɔbuguni fɛnɛ u ye dabaw cɛ ka marifa ciw kɛ ka yɔrɔ dɔw jeni ndɛnɛ u nana Seribabugu u nana Seribabugu u ye mɔgɔ 4 minɛ ye ka wotoro kelen jeni ka dugu yɔrɔ dɔw jeni o ndɛnɛ kelen u taara Kɛnɛ Kɛlɛ Kɔndo ka taa u jɔ ka muguw ci ka sin dugu ma u ni dugu cɛ yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 1 kan u b'u dɔ ka mugu ci dozow kɔni bɔra ka se k'u jaabi dozow sera k'u pousser o kɔnɔna na basigibaliya kɔni a warankata mɛn anw fɛ yan bi na yala binkani minnu kɛla kunu maa ni tola la wa binkani min kɛra tile 2 in kɔnɔ maa ni tora juma de ta la min kɛra juma mɔgɔ ni toro la sinon min kɛra Kɛlɛ Kɛnɛ Kɔndo mɔgɔ ni ma to la ayiwa i y'a fɔ cogo min ko lakana ma sabati aw ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu damadɔw yala an ka finitigilakaw tɛ aw ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa an bɛ waatinin min na i ko bi anw yɛrɛ kɔni fɛ yan surasiw kɔni tɛ anw fɛ yan n'o ye Saloba yɛrɛ commune kɔnɔna ye surasiw kɔni tɛ anw fɛ yan bi an filɛ waatinin min na yan hali n'u bɛ kɔnɔna yan a bɛ se ka kɛ u bɛ fan wɛrɛ mais an kɔni fɛ yan bi u tɛ yan an kɔni jɔrɔ mɛ k'a ɲɛfɔ fanga ɲɛna u bɛ se ka magɛn fɛn fɛn ɲɛsin anw ma sinon an ka samiyɛ ko bɛna tiɲɛ dɛ magɛn fɛn fɛn n'u bɛ se k'o kɛ anw ye u k'o kɛ an ye sinon an kana gana k'i daminɛ salon na fo ka n'a bila nin yɔrɔ in na lafiya tɛ ni waati dɔ ko dara dɔɔni a bɛ tila ka wuli kun a kun dara bɛɛ kɔni ni lemaniyara k'a fɔ baara in kɔni a nɔgɔyara nka bi na a dɔ farala basigibaliya kan voilà mais dozow ni sifinakaw olu jɔyɔrɔ ye mun ye ka sanga nin koɲa ninnu ma aw fɛ yen nɔ fɔlɔ sifinaka caman de kun donna dozoya la ni nin basigibaliya in nana village min na dozow de tun kɛ sababu ye k'u gɛn donc dozow ka baaraw jɔra an ka kɔnɔna na yan bi donc o gɛn cogoya si kɔni tɛ an bolo nin waati in na parce que nin dugu minnu ye nin ye ninnu duguw tɛ bɛnkan de la anw dugu o dugu k'an tɛ bɛnkan na tɔɔrɔ de t'a mɛn ka ɲɛsin olu ma fɛn o fɛn k'u tɛ bɛnkan kɛ avec les djihadistes la u bɛ ka tɔɔrɔ de ta ka ɲɛsin olu ma donc an ko an bɛ fanga de kɔ an ko Mali donc u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ an na